Vive Ségou, vive le Mali, vive l'unité retrouvée de mon peuple, vive l'Afrique. Sur ma gauche, vous avez... An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula min ye wuladafɛ kibaruyaw nin y'ale sigitɔ ye nin waati in kɔni na an bɛ se k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko min ye Seko Buwarɛ ni o ye ja ye ja min ni a ye maaw ɲɛnajɛ nin an y'a san 20 ye ale tako filanan baaraw olu baaraw daminɛna ja in yɛrɛ a tali n'a baaraw bɛɛ lajɛlen o kɛra segukaw fɛ yen kalo tɛmɛnen ninnu na min ye ja in ɲɛbila ja ye o baara kɛra sibiri tɛmɛnen Bamakɔ kɔnɔna na ɲɔgɔlɔn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen n'o ye Seko Buwarɛ tako filanan ye a bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya kalatako an ka tabiyaw fo ka taa se adamadenw min ye sinankunya min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o kuma o bɛ a la kosɛbɛ amara ja in kɔni ɲɛbila ja a yirala maaw la o y'a yira k'a fɔ ko sen ta ye 7 ye a bɛɛ lajɛlen a kelen o kelen o ye miniti 25 ye ja in miiriya a bɔra Guima National la n'o ye Abibu Danbele ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Guima National a miiriya bɔra ale la k'a sɛbɛn k'a kɛ sinima ye o ye Cheikh Umar Sissogo ye Cheikh Umar Sissogo ale dɔnnen don kosɛbɛ politiki sira kan nka seko ni dɔnko fana sira kan an bɛ se k'a fɔ o belebele don sabula min ye Burukinakaw fɛ yen jabɔ min bɛ kɛ san 2 o san 2 ale ye o walan sɔrɔ n'o ye etalon yenenga ye san 1995 san na a ye a ka ja ye bɛɛ lajɛlen da ni o ye Gimba le Tyran ye o Cheikh Umar kelen ale de fana ye Seko siɲɛ fɔlɔ in baara kɛ ni Gimba ka miiriya ye tako filanan in fana min ye jɛkulu ye n'o ye Famɔku ye o kɛlen ka don u tigi kɔrɔ yaasa cogo min na ja in bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ a kɔni yɛlɛ dan don dɛ Gimba b'a la a b'a fɔ min ma ko fatɔkɛ karifa o bɛ a la ale ma togolaw ka taa se ɲɔgɔlɔnbɔla caman b'an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ ja in na u kɔni y'a bugunatigɛ fɔlɔ yira maaw la a kɛra yɛlɛ dan ye sɔko b'a la dɛ polisi 2 b'a la olu bɛ cɛkɔrɔba fiyɛ a bɔtɔ dugu la k'a ka nɛgɛso minɛ a la k'u jama kunna a bɛ nɛgɛso t'u bolo min tun bɛ yen n'o ye chef de poste ye o bolo b'a ŋɛɲɛ k'a ŋɛɲɛ f'a bɛ tila ka cɛkɔrɔba ɲini ka taa ka nɛgɛso d'a ma o tɛ fɔlɔ ye filanan ye mun ye kelen wɛrɛ fana bɛ tila k'o ɲɔgɔnna kɛ tuguni o kɔni u bɛ su bɛɛ kɛ k'i fa mɛ ŋɛɲɛ nka nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sɔ sabula Gimba ye Buwarɛ ye polisi fɔlɔ min ye baara in kɛ o ye Buwarɛ ye ale Seriba o ye kasoge n'o ye fatɔkɛ karifa ye o de bɛna ka bɔ dugu la ka na Gimba yɛrɛ nɔfɛ yaasa u bɛ se ka taa n'a ye so cogo min donc a kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an ye kun fɔlɔ min ye a bɛ maa yɛlɛ kosɛbɛ et puis a bɛ maa bila k'i miiri k'a dɔn k'a fɔ i bɛ maa wɛrɛ bɛɛ an ye kalanso ko fɔ sɔgɔmada in na Amara Jama tilaw ekɔliso minnu bɛ kerecɛnnakaw tɔgɔ la olu ka lafasajɛkulu min bɛ yen ko heure 144 k'olu b'o baara bila la donc maa den kɔni bɛ kerecɛn ekɔliso la olu bɛɛ lajɛlen bɛ so n yɛrɛ balimakɛ ye n wele n'o ye Sini ye Basurubala Segu k'a denkɛ seginna ka na k'an ka ko ɲɛɲini ja u bɛ grève de la olu fana b'u ka hakɛw nɔfɛ o ye kɛnyɛrɛye ye dɛ kɛnyɛrɛye kerecɛn kalanso k'olu bɛ baara bila la sariya sunba n'o ye constitution i b'a dɔn k'a fɔ ale taara an ka jamana kɔnɔ a tali t'a bannen koyi Amara n'i y'ale ta sisan faranga sɛbɛn minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko loi organique u bɛ k'olu de fɛsɛfɛsɛli kɛ sisan yaasa a ka se ka lawaleya n bɛ misali kelen d'i ma a fɔra ko kanw ko Mali bɛ se ka baara kɛ n'a ka kanw ye wa Mali ka kanw ko olu bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ mais kabini a taara lawaleyali min b'a to k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ jamanakuntigi bɛ laseli kɛ jamanadenw ma a b'a fɔ kan jumɛn na o sɛbɛnw u bɛ k'olu de baara kɛ sisan n'a fɔ o ma ko loi organique k'o fana baara bɛ sen na Fuseni Samake ale min ye baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ halisa a ko ɲɛmaya bɛ ale de bolo yaasa min ye sariya sunba kura a dafa sɛbɛnw olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min
Niger jamana kuntigi ale tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ a ko ni ala ma ko wɛrɛ kɛ ko Mali Burkina ni Niger k'u bɛna u tɔgɔla wari sigi ko fura fosi t'a la k'u b'u tɔgɔla wari sigi nka ko waatiw dɔrɔn de don o hukumu kelen fana kɔnɔna na fonctionnaire minnu bɛ jɛkulu in kɔnɔna na a saba u bɛɛ lajɛlen bɛ Burkinakaw fɛ ɲɔgɔn ye la ɲɔgɔn ye min u bɛ se ka mɔnɔbɔ kɛ cogo min ka baara kura kɛ cogo min AES kɔnɔna na hukumu kelen fana kɔnɔna na an y'a mɛn k'a fɔ CEDEAO fana ye lajɛ kɛ k'a ɲini jamana ninnu fɛ k'u kana bɔ CEDEAO kɔnɔ cogo si la ko n'o tɛ ko a kɔlɔlɔ k'o bɛ bonya kosɛbɛ hakili la k'a fɔ jamana saba in bɛɛ lajɛlen tun ye jaabili kɛ k'a yira k'a fɔ ko u tɛna se ka segin u kɔ tuguni Mali la médaille ale tile bɔra dɛ sɔrɔcogo kɔni ye ko wɛrɛ sa nka an kɔni ɲɛ b'a la maaw disi la minisiri so min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o o ye Assa Badialo colonel Assa Badialo ye ko min ye maa 20 ɲɔgɔnna ale ka baarakɛyɔrɔ la kɔni ko u ye jɔnjɔn di olu ma baarakɛyɔrɔ n'a dugumandaw bɛɛ lajɛlen sa a n'a bolofaraw k'u kɔni olu bɛɛ lajɛlen ka jɔnjɔnw di jɔnjɔn ninnu kɔni a bɛ tali kɛ fɛn caman na maa minnu bɛ yen ni olu sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ni faso yɛrɛ bolo u ye baaraba kɛ ka kɛɲɛ n'u ka fɛnw ye o dira o jɔnjɔn bɛ ka di olu ma Gawokaw fɛ yen an y'a fɔ ko min ye sifinw ye olu caman kun sen bɛ kɛlɛdaga la k'a daminɛ san 12 ka taa se san 17 ma wa min ye a caman ye olu kɔni bamaciwale n'u ka wale kɛbɔ u sera ka minɛ o la fo ka taa se denmisɛnnin 200 ɲɔgɔnna ma bi olu de sera ka minɛ kabini san 2018 ka na se ɲinan san ma Gawo kɔnɔna na o wulikajɔ ni o baara k'o tɔ bɛ sen na hali bi Coupe d'Afrique ale kun cɛra Nigeria ko ale na waati wɛrɛ kɔnɔ yaasa ka se ka kupu in kɔrɔta koyi ko n'o tɛ ko 34 in kɔni k'o ye Ivoirien ta ye kunun ko Côte d'Ivoire u ye ɲɛnajɛba kɛ ka kupu ta ka yaala n'a ye Abidjan dugu fan bɛɛ la ka sɔrɔ ka na ɲɛnajɛ belebeleba kɛ Houphouët-Boigny in kɔnɔna na n'o y'u ka ndolanci kɛnɛ min n'a bɛ Cocody k'a fɔ n'a a bɛ u ka dugu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko yen kumaw caman fɔra mais bi selifana tile waati u ka jamanakuntigi ale ye u bisimila premier ministre olu ka premier ministre fana y'u ka ministre d'espoir ye a ko jamanakuntigi yɛrɛ sigilen ɲɛna k'a ko k'a bɛ so kelen min sɔngɔ bɛ taa se sefa wari miliyɔn 50 ma o kelen kelen bɛ di joueur kelen kelenna bɛɛ ma wa joueur kelen kelenna bɛɛ fana warimugu sefa wari miliyɔn 50 o bɛ di kelen kelen ma entraîneur olu ta ye sefa wari miliyɔn 20 ye ko o taara ka di olu ma miliyɔn 100 ko de bɛ di olu entraîneur bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma Alassane a ye o laseli kɛ bi wɔlɔfɔw fɛ yen ko min ye Macky Sall ye k'a ka denbaya si tɛ Dakar tuguni dɛ a ka maa mafalen bɛ UNESCO la o y'o laseli kɛ sisan wɔlɔfɔw yɛrɛ bɛ ka ɲininkali de kɛ Macky Sall yɛrɛ tun bɛ sɔrɔ min kɛ u ka jamana kɔnɔ k'a tun bɛ a lakali u ye n'a bɛ fɔ ma ko déclaration de bien waleya in kɔni k'a y'a kɛ san 10 kɔnɔna na ko nka ko san laban ninnu na k'u nana ye k'a fɔ ko a t'a kɛ waati min na a bɛ a ka wari fɔliw dabila o y'a sɔrɔ a ka wari bɛ taa se sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 300 n'a kunkanfɛn ma u y'a yira k'a fɔ ko waati ko min ye Macky Sall ye mobili 35 de tun bɛ a bolo Macky Sall ko forow tun b'a bolo a kun ye ninnu bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ ko nka nin waati in na maa t'a dɔn a ka nafolo sera min ma ko bisikiliw kɔni bɛ ka kɛ k'a yira k'a fɔ a ka nafolo kɔni k'a darawuli bonyana kosɛbɛ forow b'a bolo sisan fɛn caman b'a bolo ala a yɛrɛ tɔgɔla usine ni fɛnw k'olu sigilen don wa ko du dagabana 2 fana b'a bolo Dakar kɔnɔna na Abujakaw olu ka kunnafonidi gafe dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko magazine Nigerian o y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka jamana kɔnɔ maa 100 bɛ yen olu ye maa mafalen ye u ka jamana kɔnɔna na ko maa minnu bɛ se ka Nigeria yɛrɛ falen k'a kɛ kobaw ye wa ko maa 4 b'a la ko n'olu kɔni y'u sen don kalata ko nasira la kɔni ko min ye Tinubu ye k'a jɔyɔrɔ k'o bɛ dɔgɔya kosɛbɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye maaw ye maa minnu bɛ bi n'olu jɔyɔrɔ ka bon u ma da Nigeria yɛrɛ dɔrɔn ma u ye dɔw fana ta maa 100 in kɔnɔna na Marokokaw olu ka PDG dɔ bɛ a la ale ni Slimani n'o ye sɛbɛnnikɛla ye ka taa se diɲɛ seleke naani maa hale dɔ minnu ma minnu bɛ farafinna kɔnɔna na seko ni dɔnko tigilamaw k'olu caman bɛ a ko in hukumu kɔnɔna na Wurandakaw olu ko min ye ngilɛw ye u ye laɲini min kɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ko n'o y'a sɔrɔ u kan ka olu gɛn ka bɔ yen k'u bila ka na olu fɛ yen k'olu ma jɛn n'a kɛcogo ye sabula k'u bɛ ka mun fɔ nin ye angilɛw bɛ k'a kɛ cogo min k'o tɛ bɛn olu ma bi o tɛ bɛn o ma sini Amerikikaw fɛ yen Amara kamalen dɔ ale bɔra Congo
RDC a y'a ka minɛn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa k'i senfa piripiri ka bɔ Congo ka na jigin Boston kaw fɛ yen a ka saki kɔnɔ ko jɛgɛwusu aéroport la Boston sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ u taara sɔrɔ gɔn jeninen o senw n'o fɛnw ko de b'a kun k'u ko ale ko jɛgɛwusu ko nin tɛ jɛgɛwusu ye dɛ ko nin ye gɔn ko kuma k'a b'a fɛ ka don gɔnsogo dunna wa kamalen kɔni minɛna sabula a ye min fɔ ani min b'a ka mala kɔnɔ olu tɛ kelen ye lamɛnnikɛnw ko k'o tɛ se ka don olu fɛ yen cogoya si la ko kamalen ko a ka taa dan tigɛ an bɛ min far'o kan o ye k'a fɔ an yɛrɛ fɛ yan n'Ala sɔnna a ma sini an n'an da don o la kosɛbɛ o ye k'a fɔ Segu Dɔngɔnɔdugu Moti ale ni dugumisɛn caman bɛ yen degun b'olu kan hali bi maaw kɔni sigilen don ni armée bɛ se ka wuli ka jɔ min kɛ yaasa ka taa u magɛn dugu dɔ bɛ Moti mara la u b'a fɔ ma ko Gijo i ye Gijo alimami tɔgɔ mɛn dɛ olu jɔrɔlenba de don bi parce que bamanciwale ni jugawale kɛbaaw u bɛ jaga de minɛ olu la yen dun u bɛ malo de sɛnɛ malo de bɛ ɲɛ u bolo kosɛbɛ ale bɛ yen Sa bɛ yen Yuwaru bɛ yen nin dugu ninnu caman de bɛ yen Gijo yɛrɛ commune kelen pe dɔrɔn Amara dugu 25 de b'a kɔnɔ mais bi u jɔrɔlen don dɛ u jɔrɔlen jɔrɔ y'u ta ye wa u sirannen ba don u t'a dɔn yɛrɛ ni y'a sɔrɔ dugu bɛna na jɛ k'u sɔrɔ yen parce que bamanciwale ni jugawale kɛbaaw kɛlen ka mun daw kan bi Ala kelen pe de b'a dɔn nka n'Ala sɔnna a ma sini an na kuma o kan wa fana sini n'Ala sɔnna a ma Mali a bɛ balo min di maaw ma ko ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ ni a balo ye a balo bɛ kɛ cogo di an ka sini nin ka kan wa an bɛna an da don o la k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko nin de kɛra u tulo an'u ɲɛw garisigɛ ye nin wulada in na n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma ni kuran tora ye dɛ parce que an ko fana Amara an ko fɔ ka fara a kan dɛ parce que dɔ ye ne wele bi ko kunu ni kunnasini ko ni kuran sɔnna an ye min mɛn k'u ka fɛn dɔ bɛ balenge k'o jenina yɔrɔ bi b'a dalankolon tɛ énergie yɛrɛ mana fɛn fɛn fɔ mɔgɔ ɲɛna sa est ce que mɔgɔ yɛrɛ bɛna na da la mɔgɔ da ka gɛlɛ a la wa ne ma min faamuya énergie ko la e tɛ ka kuran sɔrɔ ka di mɔgɔw ma e bɛ ka taa kuran san cogo o feere cogo ani o facture ɲɛfɔ mɔgɔw ye bon an tɛ ka fɛn min yɛrɛ y'a ɲɛna anw filɛ nin depuis Coupe d'Afrique finale banna dimanche fo bi kuran t'anw bolo yan fo bi a t'anw bolo wa an bɛ o la baarakɛlaw la cogo min an bɛ ten fana so parce que a bɛna fɔ u bɛɛ golozolen don ɲɔgɔn na mais u ka bɔ ka kuma maliyɛnw mago bɛ kuma de la u ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ u ka n'u sigi n'a ma ɲɛfɔ a tɛ ɲɛdɔn n'i ye mɔgɔ wele k'i ka taa ministère la n'i ye mɔgɔ wele k'i ka taa ministère la donc sisan jɔn de bɛna na kuma bi taa an b'o jɔ yan n'Ala sɔnna a ma sini an nana ka na kibaruya kura wɛrɛw di mɔgɔw ma. Mon père en même temps Adama Keita Kora